N cɛ i bɛ min? Aa, n mago b'i la. A ni sɔgɔma. Ee, n sigi sigi yan lafiya ka bon. Ee, n ye sigi yan lafiya ka bon. Ee, i yɛrɛ ye ko in bɛ ka bɔ dɛ. Walayi, ne yɛrɛ ka si so a ma sunɔgɔ. Ne sera kɔrɔ ne bolo sura. Walayi. E Binba, e fana ye ko kelima ye n'a fɔra e bɛna baara la o. I nako y'i ka baara o ye, e bɛ baara de dabila ka kɛ manamana ko ye. Ne somɔgɔw in bɔra n kalama nin bɛ kɛ cogo di sisan? K'a yɛrɛ ka ne nɛgɛ n'a ye k'a ye ka iPhone di ma. O de y'a to ne fana sɔnna o. iPhone yɛrɛ iPhone yɛrɛ o ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ? Ɛɛ ko e telefɔni mariki kura in kɛ. Ko iPhone 13 wa iPhone 13 a yɛrɛ ka ne nɛgɛ. I yɛrɛ bila Bamakɔ dɛ. Ouais, la grande sœur. Eh, Kan ye. t'i bilara o fɛ. Non, a ka ɲi, ne sigi. I dɔgɔmuso min tun b'an fɛ yan nɔ, a y'a ka minɛnw cɛ. A ma s'i ma yen nɔ. A ka minɛnw cɛ wa? Et puis kuma jumɛn? A ko yan nɔ, a y'a ka minɛnw ramasser ka taa o. Fɛn min b'i wele n'a sɔrɔ i nana fiyɛ ne sɔnna a sira nɔ a bɛ cogoya min na. Non, a ma se so. Eh, A ma se so. E ni mɔgɔ so ye? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ lajɛ tan. E yɛrɛ de fana ni ɲɛ jumɛn ye? E yɛrɛ ma ne filɛ fɔlɔ wa? N'i ye k'a fɔlɔ, n fana yɛrɛ k'i hɛrɛ, i yɛrɛ ne fana ɲɛ ɲɛsu jumɛn ye? Mun de bɛ yen nɔ? N tɛ se i ma dɔ k'a la. I t'olu ko sugu ninnu dabila. I kana sa n ka cɛ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn laban. Ayi dɛ, ka to kɛ, n bɛ to kɛ cogo di? Ne bɛ mun kɛ nin na? Ka mun ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna? Ne ye ne yɛrɛ nana parce que ne hakili b'a la ko ne dɔgɔnin bɛ yan nɔ, i ye ne wele dɔrɔn ne bɛ ka nɔ bisu nana. Kana ne da don ni manamana ko ninnu na dɛ. Et puis i kana to ka ne filɛ tan wa, est ce que i bɛ ka ne lamɛn? I tɛ ne jɔyɔrɔ. Est ce que yɛrɛ yɛrɛ e mana yɛrɛ ka Ayisa, an an nana a y'a ɲɛfɔ, an sigi an ka ɲɛfɔ sa, an sigi an ka ɲɛfɔ. N'ale yɛrɛ n'ale sera ka yɛrɛ k'a ɲɛfɔ kɛ, ne fana y'a ɲɛfɔ. A ɲɛfɔ. Ne sigi an ka ɲɛfɔ sa. Min kɛra ni a ɲɛfɔ. Ala na bɛn san pɛrɛn cɛ i faga Bamakɔ yan, y'a mɛn? E yɛrɛ ɲɛ bɛ ne e yɛrɛ tɛ ne dɔn. A ɲɛfɔ patɔrɔn ye. Ne bɛ taa quoi, parce que nin filɛ nin bɛ ka commencer ka don ne kɔnɔ de quoi ni. Binuma. Mun fana ye mun yira tuguni? Ayi, n'a ma sɔn ka ɲɛfɔ a ka ɲi. Ale m'a ɲɛfɔ o. N'ale mun sera k'a yɛrɛ k'a ɲɛfɔ, ne fana y'a tɔ fɔ. Cɛ i yɛrɛ i ma mɔgɔ sigi na dɛ. O tuma e na kuma mɛn ko Bamakɔ yan, a ka dugu in na. Aa tiɲɛ na. Olu ba. Wala i bɛ ne kɛnɛya de. Ni mɔgɔ ye fɛn min kɛ i y'a fɔ ne yɛrɛ k'a jiri de. Ah, gɔgɔrɔkɔrɔ de sigilen filɛ kɔrɔ nin na. E yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la, e yɛrɛ tɛ ne dɔn fɔlɔ. I ni dɔn ma s'i ma. Cɛ, ne fana n ka so kɔnɔ fɔlɔ han. Awɔ. An ka du in. Est-ce que Ala y'an ka du in da hɛrɛ kama? Tani ka ko bɛ sen na. Tani yɛrɛ ye baarakɛla mun ta. O wa tani wa. An yɛrɛ taara mun ka fisa ni min ye. Baarakɛla yɛrɛ ka ko pa hati sa ka na. I b'a fɔ. Rose. Ah, o sisan Rose tun bɛ kuma n'a ye. A kalan dɛ. Ne yɛrɛ ɲɛ tɛ papiye la yan. Ka ɲi. Papiye tɛ yan nɔ, n ka nin kɛ ka nin ta cɛ. N tɛ ji yɛrɛ jara. Ne t'a dɔn Rose taara yɔrɔ min na. Patron, entrez. Patron, ka dumuni d'i ma. Ee, e bɛ ka ne fo mun na? Na an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. N ma kangari da ye k'i k'i ka kow kun ta ka bɔ n kan. Komi patron muso bɔra, ne yɛrɛ fana ye ne la ko ne na dumuni di. Ne delila k'e ka dumuni kɛ yan. N t'i ka dumuni fɛ bi, n t'a fɛ sini. N lafiya. Ne kɔngɔ bɛ n na, n bɛna te suru wa. Ɔ, yafa n ma. E yɛrɛ sɔrɔ kuma dɔgɔnin ye, dɔgɔkɛ de b'i yɛrɛ ka kɔnɔ da ne na. Ne dun ne dɔgɔnin ye kɔnɔ da i la, ne ka sira b'o la. Fara n na. Ma n tɛ fɛ k'i ye du kɔnɔ yan yɛrɛ. N'i tɛ fɛ ka bɔ ɲɛ ma, n den tɛ den ɲɛnama ye. A bɛna n dusu tiɲɛ n dusu tiɲɛ n sigi. Non, Rose, ne kangari da i ye. Fɛn dɔw bɛ yen, n tɛ jɛn n'a ye quoi. Aw kana to ka baarakɛla in bila ka na, a kana n dabolo ja quoi, n tɛ jɛn n'a ye quoi. Ne yɛrɛ tɛ fɛ ka n dennin yɛrɛ de ye du kɔnɔ yan quoi. A ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Nin dennin kama, a mame ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ a ma yan. E a ma e e Rose, e e diɲɛ tɔɔrɔ, e diɲɛ kumalankolon bɛɛ fɔ ne ma nin dennin kama. Mɔgɔ min tɛ duden yɛrɛ ye. E de bɛ non vraiment Rose, non, i kɛlen ka dennin garder mun na? A bɛ ka fɛn mun da ne kan, Ala kelen de b'a dɔn. Adama o. I yɛrɛ i filɛ k'i sigi te ji bɛɛ jara nin. Ne fɛ aw na nin dennin de kama kɛ. N'i ye danni jugu da, a bɛ falen ye. N'i ko dɔ ka su tɛ ko, i ka dugu tɛ jɛ. A kɔni bɛ yen kɔni, a ma tɔɔrɔya se ne ma. Alihamudulilayi, a bɛ ka ne ka ma non, hali a filɛ, a ye tele sigi. A ye tasuma cɛ ka tedaga sigi n ye k'an bila lafiya, a bɛ k'an kunkolo lafiya. Ale de tɛ sigi yan. Ne tɛ te min. Ne yɛrɛ kun bɛna sukaro k'a la, ne t'a k'a la. Sa. I b'a dɔn a bɛ cogo min na ten kɛ, a bɛ ten. Rose, n bɛ mun f'i ɲɛna? E ni ne, an de ye joli kelen ye. An de ye balima kelen ye. I ni mame, an bɛɛ ye joli kelen de ye. Rose, n bɛ mun ɲini i fɛ? Nin den nin, a fɛɛrɛ kɛ nin ka se ka taga. Ah, tiɲɛna. Adama, fɛɛrɛ bɛ ka kɛ koyi. N'a nana jiginna sisan, fɛɛrɛ min b'a la kɛ, an b'a furu siri. A ka jigin min? An ka du kɔnɔ yan. Rose, ma e t'an ka du ka hɛrɛ de fɛ yan, Rose. Ne y'o ɲini o mɛnna koyi, a bɛ ka hɛ du ye hɛrɛ de sɔrɔ. Du kelen ka dumuni kurani sɔrɔ. Bayini b'e bolo yan, Bayini na den sɔrɔ. Ayi Rose, non, n'an m'an ka sɛbɛ kuma na, n b'i Ala kama kana Bayini kuma don a la quoi. Bayini kuma o ye affaire wɛrɛ de ye. I m'a faamuya, Bayini y'an bɛɛ ka Bayini de ye. Bon, nin dun nin tɛ du kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ ye. Bayini y'an bɛɛ ka Bayini de ye. Ala kama n'an bɛ sɛbɛ kuma na, kana to ka Bayini ka kuma don a la. N y'a f'i ɲɛna, kana don n ka 18 kɔnɔ, n fana tɛ don i ka milieu kɔnɔna na. Sabali. Rose b'i ka manamana ko la, ne tɛ n da don a la o. Ne m'i da don ne ka ne ka ne m'i da don Bayini ko kuma na. Rose, hali ne t'i ka kamalen ko kuma fɔ yan. Rose, e bɛ ka e bɛ ne ka dugu cɛ sigilen bɛ du kɔnɔ yan. I ka kuma bɛ fɔ ne ɲɛna o. Mais i t'o kuma mɛn ne da kɔnɔ, Rose. Sabali quoi. Non, an bɛ balimaya kuma de la quoi. Kana na kuma wɛrɛ don a kɔnɔna na quoi. I ma. Ne b'a dɔn kɛ, ni dugu yɛrɛ ma te, wari bɛ kɛ kunkolo sufɛ. Ne tɛ nin te min sa. Adama, baarakɛla tɛ yan. N'i bɛ guwa kɛ ka d'i ma, nin buramuso de ye koyi. Kana i jogo yira la, i bonya, i k'a bonya. Ɔ, Bayini yɛrɛ, an yɛrɛ Bayini, ɔ, na ji kalan ka d'o ma. Ɔ, Bayini tɛna bɔ i ka ji sigi la. Kɔrɔkɛ ɲɛnen. Ka n'i bolo ci n na dɛ, n tɛ jɛn ni ye dɛ. Non, ayi, n'i b'i ka kuma na, kana to k'i bolo ci ne la, ne t'i filɛ ye. I k'a dɔn k'a fɔ ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ k'i wolo. I kan ka n bonya de. Ɔ, ne aw yɛrɛ b'o bɛɛ la o. I ye i Bayini n'a ka denw cɛ ka na k'a ka sabuni kɛ ko so y'a ta ye o. Ne kun ɲɛ bɛ den dɔ la yen ka bɛ ɲɛkɛ la. E yɛrɛ kɔni bɛ so kɔnɔ, i b'a fɔ i tɛ du kɔnɔ. O tuma na o, i kunkolo taara min? Bayini b'a kun fɛ yori yori la. Adama yɛrɛ b'a kun fɛ yori yori la. An b'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni. Ne ni baarakɛla, an ta kɛra du ye. Rose, o t'i ɲɛ sira la. O t'i ɲɛ sira la. Bayini mana fɛn fɛn kɛ du kɔnɔ, a Bayini de ta ye du ye. Bayini ka ko o ta ka bɔ i sen kan. Kan'i Bayini kɛ i sinamuso ye. Bayini t'i sinamuso ye, Rose. Bayini y'i ba de, i kan ka Bayini bonya dɛ. Anw tɔw bɛ Bayini bonya cogoya min na, Rose, e kan ka Bayini bonya ten de, Rose. Ne ye Bayini nin bonya ne ya ne ma duwawu den kɛ dɛ i kɔrɔkɛ ko ba ne ni muso de ne kɔrɔkɛ muso grand frère muso n'i y'o bonya e sigi sa. Dun tɛ nin dilan walayi baba ala k'i dayɔrɔ suma ne ala tun bɛ sɔn denmuso la du tɛ a bɛ dilan sa ko du tɛ dilan a bɛ tan a bɛ tan ba ni yɛrɛ ko ne ye muso ye dɛ ne ta fɛ bolo dɛ ma foyi y'a la nana sɔnna a ma baarakɛla in ni adama yɛrɛ ma kunna diya ne bɛ baarakɛla in tintin e kun i b'a furu. Ani tile. Nse. Ni ce. Nse. Ni baasi tɛ ɲininkali dɔ de bɛ n bolo k'a kɛ. Wala fo fo dutigi ka na o la. Awɔ, n'a bɛ yan, o de na. Ee Adama. Adama. Eh, Rose. Ah, e ne wele dɛ. A ye dɔ di. Ee baasi tɛ ne nana fa ɲini de a yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ min wolola ni fa ni ni fa tɛ yen f'i k'i fa ɲini diyagoya ne bɔra Kayi de n bamuso a ko n ma a ye ɲɛ taamasiyɛn ye nka quartier ko ne fa bɛ sɔrɔ yan nɔ donc n nana n kun bɛ Siribelakaw fɛ yen nɔ n mɛnna ka mɛn yen nɔ olu ko n ma ko n fa bɛ sɔrɔ du kɔnɔ Kamisogo la n yɛrɛ k'u ma k'u ka fara n kan u ka na du kɔnɔ n ma sɔn nka n fana décidé n yɛrɛ ka na n fa ɲini. Siribela. Ja baarakɛla kanu ja n'a den sɔrɔ ma daminɛ Mamela Adama i ye nin ye. Rose. Ne ni ne ni ka est ce ne tun bɛ ekɔli la san jumɛn de Rose? Ne t'a dɔn dɛ a ma kɛ n tile la. Ka ne to ekɔli la ne ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo a ye don min fɔ ne ye mais o kɔni tun ye kɔnɔ ta an yɛrɛ ye wari d'o ma k'o ka kɔnɔ in tiɲɛ mais a fɔra k'a ma sɔn a ma mais a taalen ko u kɔni ko k'a bɛ Kayi mais u ko ko den ye muso de ye. Mais muso tɛ yan. Ayi tɛ. Ni sogo ɲɔgɔn ɲɔgɔnna fila kan n bɛ sɔrɔ. I b'i kɔnɔ da i bɛ bila sufɛ la mais san joli n bɛ fa ɲini na n ma se ka kalan ɲɛnama yɛrɛ kɛ bilen à cause de toi sisan min ko non ko muso muso yɔrɔ min mun de bɛ bana mun de tun bɛ faga ne faga han ne faga kun fɛ ne faga faga mun. Bɔnɛ bɔnɛ bɔnɛ. Adama. N ka so bɛ yen. N ka chambre bɛ min? Rose i den tɛ. N bɛ se ka jɔ yan nɔ. Sanbure y'i k'a la. I den don. Rose nin bɛɛ ye nin nɔ ye. Nin bɛɛ ye nin nɔ ye. N y'a f'i ɲɛna walayi n'an tun ye du in feere bi an tun tɛ nin bɛɛ problème sɔrɔ wa nin ko wɛrɛ de daminɛtɔ la du kɔnɔ Rose a filɛ wala o de la n y'aw lasigi ka nin k'a fɔ an ka du feere aw banna a filɛ wa an bɛ fɛn wɛrɛ ye mun tɛ nin ye o Rose ne t'aw nana yan don o don o don an bɛ du bila an bɛ du t'u bolo ne ta ala Rose ne dɔgɔnin min tulo ka gɛlɛn. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne wolola de ka sɔrɔ ka wolo ne bɛ mun dɔn n'aw kun y'o dɔn Rose an tɛ sigi tan a filɛ ne taara ne laban bɛ taa n kunfɛ ka du in to an bolo duko in da n bɛ taa ka du to aw bolo yan. Fo ka ne jatigɛ kɛlɛ o tuma na ne yɛrɛ bɛ ɲininka fɔlɔ an ka du in bɛna suma san jumɛn dɔ nana ko adamaden n'i ma da ni nin yɛrɛ ka kɛnɛ taara ɲɛfɛ de ala.